Ne tɔgɔ Aïdjan de Pole Buguna Baba Dambélé policiw ka syndicat tɔn bɛ yen syndicat autonome de la police nationale n'o y'o jɛkulu ɲɛmaa ye an bɛ regroupement dɔ la n'o ye synergie ye n y'o fana ɲɛmaa dɔ ye bon tiɲɛ don a taara ka di ne ma c'est comme si a taara ka di Mali polisi bɛɛ ma parce que Mali polisi bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri la an y'a sɔrɔ o de sababu la syndicat bunakun kan olu de y'a jate minɛ k'a fɔ ko an ni a ka kan bi k'a d'an ma baara mun kɛra kunu ani bi parce que ko kura tɛ ko kɔrɔw ni bi an bɛ waati min na olu fɛnw de farala ɲɔgɔn kan société civile regroupement dɔ bɛ minnu y'a lajɛ k'a fɔ ko o bɛ se ka nin d'anw ma ni k'an encourager an dɔgɔnin minnu bɛ yen bi an kɔrɔ minnu bɛ yen an ɲɔgɔn minnu bɛ yen sira wɛrɛw fɛ olu ka se ka an fana ladege n'a fɔ an fana ye dɔ ladege cogo min na bon n bɛ bɛɛ fo parce que i ye jɔnjɔn min fɔ an y'a sɔrɔ parce que vote de kɛra mɔgɔw ye votera an ye n bɛ polisiw fo n bɛ population civile fo n bɛ Kucala population n'a jeunesse fo parce que mɔgɔ caman bɛ yen minnu ye wulikajɔ kɛ pour que n bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na n bɛ aw yɛrɛ fo e yɛrɛ ye caman k'a la i ni ɲɔgɔn caman n bɛ presse fo minnu b'a sɛbɛn ani minnu b'a lakale minnu b'a fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye rapprochement police a n'a ka population n'i ko rapprochement n'i y'o fɔ dɔrɔn o ye bɛnɲɔgɔnya ye an bɛ se ka baara kɛ cogo min na pour que ko caman bɛ yen a kana kɛ kiiri ni wɔyɔ ye an b'o bunakun mun kan an yɛrɛ caman k'a la e ni ne yɛrɛ ye mission k'a la ka taa Kayi e y'o seere an ye fɛn caman kɛ Kɔlɔnjɛba Sikaso Kucala yɔrɔ caman Gawo ninnu an taara yɔrɔ caman na a kɛcogo ka ca balontanw b'o la ninnu y'a ɲɔgɔn fana b'o la n'o ye communication ye an ye nɛgɛsoboliw fana kɛ a ka ca quoi n'an ko an b'a da don a bɛɛ la an bɛna mɛn a duma nin dabɔra foli dɔrɔn de kama n bɛ polisi ɲɛmɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya département mɔgɔw o fana ye cɛsiri kɛ na au moins ni a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na o ye mɔgɔ bila ka taa kɛnɛ kan n'o ye an yɛrɛ kɔrɔmusoba ye Zena ale bɛ baara kɛ département na ye contrôleur général syndicat commissaire mɔgɔw tun bɛ kɛnɛ kan syndicat bɛɛ ye mɔgɔw bila ka taa pour que au moins a bɛ se ka jira k'a fɔ ko polisi ye kelen de parce que le mot police la o ye kelen de hali n'a sɔrɔ n'i tɛ Mali polisi ye an bɛ bɛn fɛn kelen de kan rapprochement na an bɛ ka labɛn wɛrɛw kɛ an bɛna ko dɔw kɛ parce que jamana cogoya ye an bila ko dɔw kɔnɔ an ye ko dɔw tun jɔ waati dɔw kama mais e na anw an bɛna jɛ ka mission dɔw kɛ a tɛ dogo i yɛrɛ la an b'a kuraya tugun